Cherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn an y'o de fɔ kari o kari surafanato mana dun an bɛ pasedenw ni kɛnɛ belebele nin kan n'i ye karamɔgɔ Usman Sherif Madane Hayidara ka moto lajɛ waati mun dira ma o de sera an bɛ karamɔgɔ an b'a fo a ka denbaya la bi maaba naani de b'an bolo maa fɔlɔ o jɔn ye o tɛ maa dogolen Docteur Gida Landure Gida vraiment merci beaucoup an y'i wele y'a an jaabi folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. N bɛ Cherifula filɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ fo n b'a fɔ an bɛ Ala tanu Ala min ye bi don jira an na ka don caman wɛrɛ jira an na an ka se ka n'an sigi ka kuma ka mɔgɔw la kunnafoni baaraw la an bɛ ka min kɛ walisa olu fana ka se ka dɔ sɔrɔ ka kɛ Maliw ye ka kɛ diɲɛ bɛɛ ye. Vraiment merci beaucoup Ilan Touré. Ma filanan o tɛ maa dogolen Namori Jara président association an ka bɛn maaya la. Namori vraiment merci beaucoup an y'i wele nana an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Bukele k'a fɔ comme d'habitude ko aw bɛɛ lajɛlen salamu alaikum aw dansɔgɔ aw ni ko k'a fɔ ko matigi ka dugu a n'aw bɛɛ lajɛlen ye o ye anw donkan ye ka télé direction fo ka télé baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo nin tɛ an nako fɔlɔ ye plateau in kan wagati ni wagati ka opportunité d'an ma an ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ka tɔndenw ye ka tila ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan vraiment an bɛ télé baarakɛlaw fo la o kɔfɛ an bɛ mɔgɔ min tɔgɔ la yan nɔ n'o ye an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye le président d'honneur le président du conseil d'administration Badara Aliyu Usman Hayidara ale min ye anw fara ɲɔgɔn kan ko an ka bɛn maaya la Mali kɔnɔna la ani Mali kɔ kan an ka foli baba ye nin sigiyɔrɔ in na ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'an ma an tɛ ɲinɛ an fa yɛrɛ kɔ ale min ye nin ko in yɛrɛ sababu ɲuman ye a m'an wele k'an sigi k'an ka nin tɔn in sigi mais an minnu y'a ka denmisɛnninw ye à travers Badara Hayidara nous sommes inspirés de lui ka se ka nin tɔn in sigi nin tɔn in bɛ bɛn ale yɛrɛ jogo ma an b'a fo f'a kɛyɔrɔ la nin wagati in na ka dugawu ɲini a yɛrɛ fɛ ka dugawu k'a yɛrɛ ye sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o di ani an fa an'an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madane Hayidara ma ani Cherifula denbaya bɛɛ lajɛlen. Ok merci beaucoup i Jara maa sabanan an b'o de fɔ NFRI ka yamaruya kɔnɔ ko ni su bɛ diya k'a bɛ dɔn fitiri fɛ an y'an balaka wele Madame Cissé Asumaw Bari donc Asumaw vraiment merci beaucoup folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Donc an bɛ Ala fo ka seli kira sallallahu alaihi wasallam kan ka aw fo fɔlɔ n'aw ka baarakɛ ɲɔgɔn aw fo ka wale ɲuman dɔn aw bɛ kunnafoni minnu kɛ k'a jɛnsɛn diɲɛ na bɛɛ ka se k'i ta sɔrɔ a la ka tila ka Cherifula fo ka an karamɔgɔ Seydi Usman Sherif Madane Hayidara a n'a ka denbaya a n'a nɔfɛmɔgɔw a n'a kanubagaw k'a bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ka filɛbagaw ka télé filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn. Merci beaucoup Ibari i Cissé. Maintenant Dawuda Traoré ne yɛrɛ tɔgɔ ma don an tɔgɔ ye kelen an jamu ye kelen Traoré vraiment merci beaucoup an y'i wele an ka kɛnɛ kan i nana folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Alhamdulillah rabbil alamina folikan min bɛ n bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma an b'a fɔ Cherifula filɛbagaw ni ce u yɛrɛ ye fɔlɔ abonnés ka ca Cherifula suyelen don an bɛ Cherifula équipe bɛɛ lajɛlen fo folicogo ɲuman yɛrɛ la an bɛ foli belebeleba di yɛrɛ ma an minnu ye initiative sɔrɔ k'an wele an kana kuma an bɛ mun ni mun kɛ association jɔyɔrɔ ye mun ye bakuruba la an ni ce merci. Merci beaucoup an bɛ profiter k'i ka présidente fo mun ye Aminata Jalo k'u b'a fɔ ko Mimi o tɛ ok merci beaucoup NFRI kɔrɔfɔ tɛ sani an ka kuma di ma an bɛ direct la télé radio la mun ye 95.7 donc folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. An bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati na maa o maa sɔgɔlen bɛ Cherifula télé la i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada ye kari o kari ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Cherifula télé jabaranin kan ka se ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni u ka jamana kunkanko kibaruya la bi ye kari ye wa bi ye décembre kalo tile 14 san 2025 bi an ye wele bila maaba naani ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min association u ka ca jamana kɔnɔna na ayiwa jɔda jumɛn de b'u kɔnɔ jamana taaɲɛ la an da bɛna don la su in na ka se ka walawala min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o ye minnu bɛ ka an lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya télé Cherifula kan i y'a fɔ cogoya min na an bɛ radio kan wa YouTube kan an b'o fɛnɛ kan direct la page Facebook fɛnɛ kan wa min ye application ye donc n'o o b'i ka téléphone kɔnɔna na Cherifula télé donc i bɛ se k'an
sɔrɔ o fana kan walima i bɛ se ka don Google kɔnɔna dɔrɔn ka Sherifula tele i b'a digi dɔrɔn pap i b'a an sɔrɔ donc nin bɛɛ kɛ kun ye min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka min ye kunnafoni sɔrɔ bonya ni karama ni ladiriya kɔnɔna k'u to sigiyɔrɔ la cogoya min na. D'accord, vraiment kɔrɔfɔ ɲɛna Landry an bɛna i fan fɛ comme a y'a fɔ association Sahara tiɲɛna fo ka dan tɛmɛ ala se ka compter mais o association Sahara bɛɛ ni i jɔyɔrɔ don donc an y'a ye k'a fɔ ko plateau kan Landry Guida association Kaza Kaza yɛrɛ ye mun ye ni tilar'o la association yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye. Ok, n bɛ ala fo k'a barikada ni ɲininkali in diyara n ye ɲininkali jɔyɔrɔ ka ca association a bɛ fɔ a ma jɛkulu a bɛ fɔ a ma tɔn jamana de ye yamaruya di mɔgɔw ma u ka se ka u yɛrɛ lajɛrɛ tɔnw kɔnɔ tɔn minnu ni a kelen-kelenna bɛɛ b'a a kelenna ta a sariya taara a mɛnna depuis indépendance tuma waati bɛɛ u bɛ to ka sariya nin ka dɔ yɛlɛma a la a laban kun ye 2004 de ye n hakili la association suguya ka ca association dɔw bɛ yen olu ɲɛsinnen don sigida koɲɛw na dɔw bɛ yen olu ɲɛsinnen don ka mɔgɔ dɔw lapasa dɔw fana bɛ yen association bɛ se ka kɛ hali association politiquew ye i y'a faamu donc a mana caya cogo o cogo ne hakili la ni janto kɛr'u la n'a sɔrɔ u bɛ ka sariya bato n'a sɔrɔ u sigikun n'u bɛ ka a tɛmɛ a sira fɛ a nafa bɛ yen i y'a faamu anw ta an y'a sigi 1998 an b'a fɔ an y'a daminɛ k'a fɔ ko an tun bɛ ɲɛnajɛw de kɛ an nana ye k'a fɔ an bɛ nafa minnu sɔrɔ a la an b'a segin an bɛ k'a kɛ yɔrɔ min na n'o y'an ka dugu ye n'o ye Jɛnɛ ye an bɛ lajɛli fɛnw yɔrɔ jɔsiw k'olu san k'a di hôpital ma ou bien ka taa dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔ minnu dalen don yen ka se ka fɛn kɛ an bɛ se ka min k'u ye u ka ordonnance ko la u ka dayɔrɔ kow la ka yirituruw kɛ i y'a faamu donc a nana kɛ an bɔlen o denmisɛnninya kɔnɔ an ye denmisɛnninw ye hali bi o y'a sɔrɔ an ye ekɔlidenw de an nana sigi Bamakɔ mɔgɔ dɔw b'u ka kalan kɛ mɔgɔ dɔw b'u ka baara kɛ an nana ye an man kan k'a jɔ sisan an bɛ se ka min kɛ o ye an ye ekɔli kɛ an ka dugu la an ka to ka kalo o kalo ka lajɛrɛ kɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan o wari an k'a don lajɛli fɛnw na pour que denmisɛnnin minnu b'an kɔ n'a sɔrɔ kalanko gɛlɛyar'u ma ka kalanfɛnw d'u ma ka lajɛfɛnw d'u ma nɛgɛsow kayew sakew pour que olu fana ka se ka kalan in sɛbɛ dɔn k'a ta sɛbɛ la ka an miiri ye min ye k'a fɔ anw fana ye kalan kɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka nafa sɔrɔ an yɛrɛ ye olu fana ka se k'o sira ta o kɔnɔna na i b'a dɔn n'i y'a ko daminɛ mɔgɔw laɲini bɛ caya donc ekɔlisow tun b'an laɲini k'a fɔ ko banw tiɲɛnen don kilasi dɔw binnen don mɛtiriw ka tabali tɛ yen donc an bɛ to ka o waati o waati n'o ɲininkaliw kɛra an na an bɛ réunion spéciale kɛ ka dɔ fara wari kan pour que an ka taa nin fɛn ninnu kɛ donc an y'an to de la ne kɛlen dɔgɔtɔrɔ ye n nana bɔ association wɛrɛw kan n bɛ ka kuma bi an ka nin kan nka n bɛ association wɛrɛw fana na mais n tɛ se ka décision ta k'a fɔ n bɛ kumaw tɔgɔ la mais nin association n bɛ se ka kumaw tɔgɔ la donc dɔgɔtɔrɔ réseau bɛ yen mun kalo o kalo dɔgɔtɔrɔ dɔ b'a fɔ an ka taa a ka dugu la ou bien duguladen dɔw n'u y'an ko mɛn u b'a fɔ an ka taa an bɛ furaw lajɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ se ka taa bɛɛ bɛ taa ni yɛrɛ ye furakɛli bɛ kɛ fu furaw bɛ di fu i y'a faamu donc o kɔnɔna fana na
an nana a ye k'a fɔ ko bɔn o mɔgɔ dɔw banabaatɔ dɔw bɛ olu bilalen don kɛrɛfɛ n'olu bɛ f'o ma ko bana minnu n'u u lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ a bɛ f'o ma ko maladie rare donc an nana wari ɲini kɔ kan pour que an ka se ka u ka banaw k'a sɛgɛsɛgɛ k'a f'u ye min don wa min fana bɛ se ka kɛ ni o ye furakɛ sira ye a dɔw bɛ yen fura ma sɔrɔ u la nka nɔgɔya da bɛ se ka k'u la donc an bɛ se ka mun de kɛ pour que ka olu ka nɔgɔya da nin kɛ donc n'an y'olu ta u tɛ wari bɔ u ka sɛgɛsɛgɛli la u tɛ wari bɔ u ka fura dɔw la fo ka taa hakɛ dɔ se donc n bɛ se ka nin de fɔ. ok Boubacar kɔrɔfɔ tɛ nin ye sisan an bɛna Namori tiɲɛ i y'a fɔ sisan ko après le président association an ka bɛn bon sisan an ka bɛn nin i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ parce que i ye kuma dɔ fɔ n yɛrɛ tun bɛ nin ɲininka n k'i ma ko i ni ce i nana an ka plateau kan i ko asalamualeykum alléluia et puis ani a dasɔgɔni ko an yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲininka ni munna c'est trois la et puis i bɛ association i bɛ se k'i ka fɛn ɲɛfɔ an ye fɔlɔ. d'accord bon kɛlɛ o ɲininkali diyara n ye an bɛ taa yɔrɔ caman na mɔgɔw bɛ an ɲininka ni ɲininkali kelen in na et puis c'est très important aussi parce que n'i ye an ka imagew lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a composelen don ni nin groupe saba de ye ka caya n'i ma donsow ye ani somaw n'o y'an ka laadalatigiw ye hali n'o y'a sɔrɔ laadalatigi wɛrɛw bɛ yen min tɛ soma ni donso ye parce que hali ɲamakalaw fana laadalatigiw de ye mais n'i ko laadalatigiw dɔrɔn hakili bɛ somaw ni donsow ye bon olu ka ca anw ka imagew la o kɔfɛ i bɛ an balima silamɛw ye o kɔfɛ i bɛ kerecɛnw yɛrɛ fana ye donc n'i ye nin ta k'a lajɛ nin bɛ bɛn Mali bilama ma an b'a fɔ taabolo wɛrɛ tɛ yan an b'a fɔ diinɛ wɛrɛ tɛ yan mais minnu dɔnnen don kosɛbɛ o ye nin saba de ye n'i y'o saba ta k'a lajɛ an b'a jate bato sira de fɛ mais min ka kɔrɔ ni bato yɛrɛ y'an fɛ yan o ye adamadenya ye donc adamadenya min bɛ yen ko bɛɛ bɔra o de la o de bɛ maaya kofɔ adamadenw ye donc raison pour laquelle n'an ye foli kɛ pour ne pas que ka dɔ bila kɛrɛfɛ an bɛ bɛɛ ta i tɔgɔ ma parce que n'i ye nin saba fɔ hakili la o y'i kɛlen ka maliyɛn bɛɛ fɔ hali n'o y'a sɔrɔ dɔw bɛ yen an b'u jate mauvais pratiquants de don sinon a ka gɛlɛn k'i ma ye nin saba dɔ la donc foli kun y'o de ye docteur y'a fɔ cogoya min na jɛkulu ti dɔwɛrɛ ye mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan kow de don mais n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a ka kan hakilina ka sɔrɔ u bolo an ka bɛn maaya la a initiera diinɛmɔgɔ de fɛ n'o ye an karamɔgɔ denkɛ ye Badara Ali Usman Hayidara ale ka statut ye statut religieux de a ka mawuludu baaraw senfɛ kita kɔnɔna la wajulu min ɲɛsilen don denmisɛnninw ka lamɔcogo ɲuman ma wajulu min ɲɛsilen don mɔgɔw ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn dama la wajulu min ɲɛsilen don mɔgɔw ka ɲɔgɔn ka kun sigi la k'a sɔrɔ wolomali ma k'a la u ni ɲɔgɔn cɛ o sira fɛ mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka club sigi a tɔgɔ la o club de nana wolo an ka bɛn de kita la o an ka bɛn de kita o de nana wolo an ka bɛn maaya la nationalement donc je suis le président national aujourd'hui de an ka bɛn maaya la Mali mais comme association walankatara a bi international la bi donc pour le moment il n'y a pas un président international mais nous gérons toujours l'association nationale et internationale, malgré que je suis le président national. D'accord. Badara Ali, elle est président d'honneur, elle est président du conseil d'administration. D'accord. Bon, au sera fait, ni ayant wele ko association jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ka ɲɛtaa la, o jaabi ka nɔgɔ anw bolo kojugu, parce que an bi o baara de la depuis kita fo ka n'a kɛ diɲɛ fan 14 ye bi. Jɛkulu sigira de ko ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ k'a sɔrɔ wolomali ma k'a la. Mais an bɛ acte dɔ poser fasoden ɲumanya sira fɛ o dɔ ye n'an sigira quartier kɔnɔnaw la an bɛ assainissement minnu kɛ ka daminɛ an ka lieu de culture la églisew misiriw fo ka taa se hali ladala mɔgɔw ka yɔrɔ ma nin bɛɛ lajɛlen fasoden ɲumanya baaraw ye an ka administration policisow mairies docteurs an bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ninnu na chrétien bɛ furakɛ ye silamɛ bɛ taa kungo la policiso la nin bɛɛ ye anw ta de nin bɛɛ ye adamadenw ta de an ka sirabaw furani nin bɛɛ ye fasoden ɲumanya waleyaw de ye mais ni association bɛ ka na n'o hakilinaw ye a bɛ baara nɔgɔya jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma
o ye fitinu yala mais comme an be émission kɔnɔna la an da bɛna se a kumaba tɔgɔ ma. D'accord, merci beaucoup. Asmaw an bɛna e fan fɛ parce que e ta i ko yiri wɛrɛ pulako voilà donc c'est à dire que n'i y'a faamu sisan a ka ɲi i yɛrɛ da ko an bɛ se fa yiri wɛrɛ nin mun yɛrɛ don a kɔrɔ ye mun ye a ka baara. Ok, et merci k'an wele k'an ɲininka ninnu na pour que ka kunnafoniw y'a di mɔgɔw ma. Yiri wɛrɛ cela veut dire que yiri wɛrɛ c'est en langue peul fulakan de don. Yiri wɛrɛ b'a jira ko développement de don. An y'an ka yiri wɛrɛ dayɛlɛ 2017 an y'a kɛ 2016 mais an ye récépissé sɔrɔ 2017 de. Donc yiri wɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ ye pulaku n'i ko pulaku dɔrɔn fulaw b'a la. Jɔkarama b'a la ɲamakalaw maabo ni fɛnw bɛɛ b'a la ani an ka jɔnw ani hali siya wɛrɛw b'a kɔnɔ hali bamananw b'an ka yiri wɛrɛ parce que fofanaw ni jaraw bɛɛ b'a kɔnɔ donc développement de ko fɔra bon développement tɛ dɔ wɛrɛ ye an tun bɛ cotisation de kɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour les personnes démunies n'a yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ min na démunis bɛ yɔrɔ min na on intervient k'a sɔrɔ an ma taa mɔgɔ si deli association mɔgɔ yɛrɛ de bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka olu kɛ bon an tun ye baaraba yɛrɛ k'a kɔnɔ yɛrɛ fo Mali la 2018 déplacé fɔlɔ minnu donna Bamakɔ yan nɔ yiri wɛrɛ fɔlɔ de taara geste kɛ yen nɔ k'a filmer k'a médiatiser pour que tɔw ka se k'a ye k'a sɔrɔ ka wuli o kuma de la association wɛrɛw wulila ka na dɛmɛ d'u ma ni État fana wulila ka na dɛmɛ d'u ma donc yiri wɛrɛ y'a daminɛ ni ten de fo ka n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi muso kɔnɔmanw dɔw bɛ yen nɔ ou bien banabagatɔw dɔw bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso la n'u dɛsɛra u ka furaw kɔrɔ u b'an wele on intervient an bɛ taa di sans ka an k'an tɔgɔ fɔ sans kɛ ka foyi kɛ donc yiri wɛrɛ pulaku yɛrɛ de y'o ye hali sisan mɔgɔ caman bɛ ka adhérer a yiri wɛrɛ pulaku in na an kɔni ta ye religion ko t'a la siya ko t'a la bɛɛ de bɛ yen religion bɛɛ b'a kɔnɔ siya bɛɛ b'a kɔnɔ donc siya ko tɛ fɔ yen nɔ foyi tɛ fɔ yen nɔ maintenant développement dɔrɔn de fɔra donc o de ye yiri wɛrɛ in yɛrɛ. Bakari kɔrɔfɔ tɛ donc an bɛna Dawuda Tarawele fan fɛ mais e ka association nin puisque anglican i y'a faamu bon maloya t'a la dɛ parce que an tɛ anglican mais voilà donc i t'i ka association nin i b'a kɔrɔ fɔ an ɲɛna. D'accord. Association tɔgɔ ye Hope Health Care anglais de don Hope bɛ kɔrɔ ye espoir ye tigi sɛmɛ health ye santé and care et le soin donc association ye munna anglais do fɔlɔ anglais do parce que a créé no à les États-Unis enregistré no à les États-Unis n tɛ kuma tigɛ n y'i ɲininka munna a fɔra anglais kan na donc sisan i b'a fɛ i de don a kɔnɔ an b'a faamu voilà. A bɛ fɔlɔ anglais kan na parce que pour des raisons de conformité ka bɛn ɲɔgɔn ma association in a baara daminɛna États-Unis fɔlɔ an ko a dɛmɛ bɛ se ka na se Mali ma an y'a créer donc bailleur bɛ yen n'a nana tɔgɔ wɛrɛ k'a la Mali la yan pour ne pas confondre on a voulu ka tɔgɔ kelen reconduire o de Hope Health Care donc Hope ni o kɔrɔ ye ko espoir oui santé and care et les soins. Ok, d'accord donc a dita kɔnɔ an ka laɲiniba dɔ depuis 2020 an ye association récépissé sɔrɔ Mali la yan 2020 an ka laɲini kun ye mun ye an y'a ye yan an fɛn o fɛn bɛ yan sigida la famille na an ka cakɛyɔrɔ la mɔgɔ bɛ yen minnu dɛsɛlen don u dɛsɛlen don dahirimɛw kɔrɔ u dɛsɛlen don u ka furaw musakaw kɔrɔ bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen jiko problème bɛ yen an ko an bɛ se ka solution jumɛn apporter en tant qu'association an bɛ se ka mun kɛ Mali ye o de cadre kɔnɔna la 2020 an ye récépissé sɔrɔ an ye activité dɔw kɛ en place an ye personnes déplacées mun tun bɛ Falajɛ Nord la à l'époque o y'a sɔrɔ Covid-19 bɛ yen an ye soutien d'olu ma o soutien malo tun b'o la tulu tun b'o la fini tun b'o la ani kit de Covid tun b'o la ani an ye sensibilisation kɛ chez eux siɲɛw bɛ pour que i ka tanga Covid ma wagati i kan ka pratique jumɛn ni jumɛn kɛ
o kɔnɔna fɛnɛ na après an ye réalisation dɔ kɛ jiko kun ka gɛlɛn an y'a jateminɛ an ka communauté kɔnɔna na Bankɔni na jiko gɛlɛya kun bɛ yen an ye ji forage kɛ Bankɔnikaw ye pour que o bɛɛ ye développement cadre ye o bɛɛ ye sankɔrɔta ye ka jamana dɛmɛ n'i ko association comme docteur y'a fɔ cogoya min na association bɛ na appui de la gouvernement na gouvernement tɛ se k'a bɛɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa de a bɛ ɲɛ cogoya min na bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don malgré que association ka ca jamana kɔnɔ bi bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɛɛ n'i ka branche don an ye activité caman mené comme baro kun t'an n'a ka jan an bɛ don a tɔ kɔnɔna la san activité kɔnɔna. Ok Bakari kuma tɛ nin ye donc c'est à dire que bi su na plateau a ka fisa yɛrɛ de parce que a bɛɛ développement dɛmɛ ni fɛnw bɛ yen an bɛna da don a kuma b'i bolo. O b'a to n bɛna Landre fanfɛla n bɛ ɲininkali min tɛngu i la komi jamana kɔnɔ bɛɛ ɲɛ bɛ gouvernement de kelen na donc fɛn o fɛn mana na gouvernement ma nin kɛ ɲɛ a ma nin kɛ ɲɛ bon association fana bɛ yen bɛɛ y'i da don a la sisan a caman bɛ k'a ɲɛsin dɛmɛ ma e bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye jɔda jumɛn de bɛ association na min ye jamana taaɲɛ kan min nafa bɛ se jamana kɔnɔdenw ma bi bi in na Mali kɔnɔ. Ok i ni ce ni baraji n y'a fɔ cogo min na association bɛɛ n'a ka laɲiniw bɛ yen i y'a faamu donc a mana kɛ cogo o cogo ni association y'a ka gafe sigi sɛbɛn a tɛ se ka baara daminɛ n'a ma a di gouvernement ma gouvernement de b'a lajɛ a ye ka laɲini ye min ye n'ale n'a ka ou bien a ka sigida la ou bien a bɛ fɛ ka a kɛ ni jamakulu min ye n'a sɔrɔ ale ni jamana yɛrɛ ka hakilina bɛ taga o de la u bɛ sɔrɔ k'a fɔ an sɔnna u bɛ récépissé d'i ma association bɛ récépissé tɛ mɔgɔ minnu bolo o ye tiɲɛ nka association ni kan ka se ka i ka baara kɛ bɛ i k'a ɲini ka récépissé sɔrɔ i ka lakodɔn o wagati yɛrɛ de la ni jamana bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ u bɛ wele se aw ma walasa aw ka se k'u dɛmɛ n'i ye kumaw jateminɛ plateau nin kan yan bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ kɛ min bɛ jamana ka baara nɔgɔya a bolo i y'a faamu anw y'a daminɛ ni yirituru ye i y'a faamu n'i ye an ka sigida lajɛ n'o ye Jɛnɛ n'i ye yirituru ye i ye fɛn kɛ jamana kan ka fɛn min kɛ mais a nɔgɔyara a bolo i y'a faamu n'i y'i wasa don kalanko la bi problème ba ye kalanko de ye waati dɔw la hali ekɔlidenw bɛ dɛsɛ kaye yɛrɛ la parce que gɛlɛya min bɛ yen bangebagaw tɛ se ka kaye di waati dɔw la kaye ti mɛtiriw bolo donc an bɛ to k'o kayew di an bɛ to ka hali sisan n'i y'a jateminɛ fɛn dɔw bɛ yen u tununa an ka ekɔliso ninnu na n'o ye infirmerie ye i y'a faamu donc bi Jɛnɛ commune bɛɛ Jɛnɛ ekɔliso bɛ yen fɛn o fɛn y'a ɲini an fɛ an ka kit de premier soin d'a ma an y'a di a bɛɛ ma i y'a faamu kɔsan in na yɛrɛ lycée yɛrɛ ye bataki caman u bɛ fɛ k'u ka infirmerie u bɛ fɛ k'a bonya fura dɔw bɛ yen u bɛ fɛ ka an k'a d'u ma bon fɔlɔ nin kun bɛ di gouvernement fɛ nka ekɔlisow cayara maliyɛnw yɛrɛ cayara bon sɔrɔ ma caya ka se o ma i y'a faamu donc a bɛ gɛlɛya gouvernement bolo a ka se ka nin dɔw kɛ ni association y'u fara ɲɔgɔn kan u y'a cotisation kɛ u yɛrɛ ye o u ye financement ɲini ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ o n'u bɛ se ka nin kɛ a bɛ gouvernement dɛmɛ barisa an ye min de jateminɛ hali n'i ye bailleur ko caman jateminɛ corruption mun cayara jamana ninnu kɔnɔ o y'a to danaya jiginna dɔɔnin hali n'a fɔra k'i ka wari di i bɛ se ka dɔɔnin mais n'i ka sigida mɔgɔw de y'u fara ɲɔgɔn kan a y'a ka danaya mɔgɔ dɔ ta k'a kɛ a ka ca wari bɛ di bon bailleur caman fana bɛ yen u tɛ fɛ ka wari di gouvernement ma directement mais u bɛ wari di association dɔ ma nka gouvernement ka yamaruya kɔni kɔnɔ wa gouvernement ka hakilina fana kɔnɔ i y'a faamu donc n'olu kɛra n'a yiriwara a bɛ gouvernement de dɛmɛ o ye ka dɛmɛ lase maliyɛnw ma directement
nga a bɛ dɛmɛ wɛrɛ jumɛn de lase maliyɛnw ma n'i ye an ka baara dɔw jateminɛ wari mun bɛ d'an ma ka bɔ kɔfɛ a tɛ d'an ma ka bɔ kɔfɛ ko kɔfɛmɔgɔw ko u ka hakilina filɛ nin ye dɛ ayi an de b'an ka hakilina sɛbɛn gafe la k'a fɔ an bɛ fɛ ka nin kɛ donc wari bɛ sɔrɔ ka d'an ma bon o wari in i bɛ mɔgɔw ta baara la u bɛ inscrire INPS la i y'a faamu donc i ye dɔ bɔ chômage la parce que gouvernement tɛ se ka bɛɛ fana ta baara la i bɛ se ka fonctionnaire dɔw ta u k'i appuyer i ka baara la comme sara ti cogoya dɔ la olu ka sara bɛ améliorer o b'a to u bɛ bɔ ka taa baara wɛrɛ minnu kɛ n'o ti jamana ka nafa kɔnɔ u bɛ se ka to baarakɛyɔrɔ la u b'o baara dafa i y'a faamu bon ni wari fana nana tabali bɛ san a bɛ san maliyɛn de bolo aw bɛ siège san a bɛ san maliyɛn de bolo bureau kɔnɔ minɛn ninnu i y'a faamu hali an bɛ cahier minnu san ka taa di n'an m'a san dɔ bɛ bɔ sanni na mais ni sannikɛla y'a dɔn k'a fɔ a dɔ farala ale ka sanni kan bi sini san wɛrɛ a bɛ dɔ fara a ka stock kan ni wari wɛrɛ sɔrɔla donc o b'a to secteur caman kɔnɔ i b'a ye dɛmɛ kɛra gouvernement ye wa minnu fana contrat minnu fana bɛ signé o wari contrat dɔ bɛ segin ka taa gouvernement ma parce que taxes bɛ sara i y'a faamu INPS fɛn ninnu minnu bɛ sara wa a wari yɛrɛ caman bɛ na an kɔni ka sira min fɛ wari o wari n'a mana di i y'a faamu a wari bɛ di i b'a ye 8% ni i b'a fɔ n'u ko sisan k'u bɛna 20,000 di e ma u bɛ 20,000 8% calculer ka sɔrɔ k'o di i bɛ gouvernement ni ne bɛ hôpital de la sisan 20,000 ni u bɛ 20,000 8% u b'o calculer u b'o di hôpital ma u b'o fɔ o ma ko frais administratifs et de gestion o kɔrɔ parce que e bɛ dɔgɔtɔrɔso la i bɛ dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ minnu utiliser i b'a ji utiliser ou bien n'i bɛ faculté la i b'a ji n'a fɛn minnu utiliser donc u b'o yɛrɛ sara donc o bɛ dɔ fara baarakɛda ninnu ka fɛn kan donc k'a fɔ association n'a encadré la mais tiɲɛ don i t'a sɔrɔ a dɔw a ma encadré ka ɲɛ mais n'a encadré la ni gouvernement y'i sɛbɛ don a ma i b'a ye a b'a dɛmɛ kosɛbɛ a ka baara la. ok basi tɛ o b'a to n'amadu mina e fanfɛla la i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na i da tugu fɛn dɔw la min aw ye aw sigilen ni sisan cɛ aw sera ka baara misɛn dɔw kɛ nka i ko taalen ɲɛfɛ b'i da don a ko kumabaw la association an ka bɛn maaya la a sigilen ni sisan cɛ a ye koba jumɛn de kɛ jamana kɔnɔna na fɛn min bɛ se ka ɲɛfɔ jamana taaɲɛ kɔnɔna na. Après o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an ka bɛn maaya la a fɔ an ka bɛn maaya la a sigira ni papiyew de n'o ye gafew ye jɛkulu minnu bɛ sigi nin cogoya la tantɔ u bɛ papiyew de dilan n'a bɛ fɔ o ma ko statut ani règlement bon n'i y'o ta k'o lajɛ an ka objectif b'o de kɔnɔna la objectif ninnu tɛ dɔwɛrɛ o ye laɲiniw de ye laɲini min b'an bolo jamana kɔnɔ o de kama jamana ye papiye d'an ma k'an ka baara kɛ o baara ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ an ye caman de k'o la i b'a fara kan mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an ka bɛn maaya la i b'a jateminɛ an ka taa kalanko la kalan ta o ta an bɛ kaye di denmisɛnninw ma bikiw crayon denmisɛnnin mago bɛ jɔ minɛn fɛn fɛn la kalan sira fɛ an ka bɛn maaya la bi o fourniture ta k'a di denmisɛnninw ma gratuitement. Bamakɔ yan dɔrɔn bɛ Mali fan bɛɛ. An b'a di Mali fan bɛɛ a bɛɛ kun ma tila yɛrɛ hali dɔgɔkun tɛmɛlen a tɔw tilala depuis école taara an bɛ k'a di mɔgɔw ma jamana cogoya kama yɔrɔw tɛ kelen ye bi lakanabaliya kow bɛ sen na donc dɔw ma se k'u taw di joona o de kama semaine tɛmɛlen y'a sɔrɔ halisa dɔw taw kun ma di bon n'i y'o fana ta k'o lajɛ an ka tɔn bolofaraw n'o fɔ ma an ka komitew olu yɛrɛ fana y'o hakilina kelen ta k'a lajɛ yatimɛ minnu bɛ yen foyi t'u bolo ani den minnu bɛ yen u fa tɛ u ba tɛ ka jɔ n'u ka kalansaraw ye o ye année scolaire bɛɛ lajɛlen de ye dɛ o action kelen kɛra Côte d'Ivoire olu fana ye o denmisɛnnin damadɔ ta k'u engagé u b'u jɔ n'u ka kalan musaka ye fo ka taa fɔ min kɛra
donc ni ko jamana ka développement a bɛ daminɛ kalan na n'i y'o ta n'i bɔr'o la e bɛna ye solidarité sira fɛ toujours déplacés ka cas fɔra an ka bɛn maaya la Falajɛ an ye déplacés dɛmɛ o mɛnna dɔɔni c'est vrai anw ta in ye association jeunes mais a sigira 2019-2020 wagatiw mais kana papier sɔrɔ a la officiellement o kɛra 2021 mais a ye baara fɔlɔfɔlɔ minnu kɛ jamana kɔnɔ la o belebeleba dɔ ye déplacés dɛmɛli ye Falajɛ an ye dumuniw di déplacés ma ka furaw d'u ma o ɲɔgɔn kelen kɛra ɲinɛ yɛrɛ 2025 kɔnɔna la an ka dugu dɔ filɛ Fana kɛrɛfɛ ko Tingole déplacés dɔw nana yen nɔ an ka bɛn maaya la ye dɛmɛ d'olu ma sira caman fɛ mais nin bɛɛ bɛ relever jamana ka compétence kɔnɔna la jamana kan ka nin bɛɛ dɛmɛ mais ni jɛkuluw bɛ yen minnu bɛ ka u hakili to o baara la i b'a ye u ka dɛmɛ bɛ ka se jamana ma Infré ye farikolo ɲɛnajɛ acteur dɔ ye an ka bɛn maaya la bɛ farikolo ɲɛnajɛ baaraw kɛ o bɛ nafa min ɲa an ka société kɔnɔ Ala de b'a dɔn non seulement kɛnɛya docteur bɛ il peut témoigner ça a bɛ kɛnɛya di farikolo ma mais a bɛ bɛn fɛnɛ sinsin mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que on dit que le sport est facteur de paix et de cohésion sociale donc chaque fois i bɛ mɔgɔ kuraw sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ formation kɛ parce que dɛmɛ a bɛ se ka kɛ k'a bɔ k'a di mais n'i ye mɔgɔ kalan fɛnɛ o dɔ fɛnɛ ye dɛmɛ dɔ ye tuma dɔw la dɔ ka n'i bolo jan kuma bɛɛ o de ka d'ale ye mais dɔ fɛnɛ ka laɲini ye i ka se k'ale dege jɛgɛ yɛrɛ mɔncogo la i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ko sɔnni i ka mɔgɔ dege jɛgɛ donni na i k'a dege jɛgɛ mɔnni na an ka bɛn maaya la b'o formation baaraw kɛ an bɔra sisan ka mɔgɔw kalan panneau ninnu sigi cogo la hakili la o nana na kuma la parce que an bɛ délestage wagatiw la jamana kɔnɔ sɔnni o cɛ an ye musow kalan coupe couture la ka musow kalan safinɛ dilanw la tout ça c'est ça inscrit dans l'autonomisation des femmes ni association sera k'o kɛ jamana kɔnɔ a b'a fɔ association yɛrɛ bɛ emploi créer jamana kɔnɔ mais a bɛ hakili jigin toujours don min na anw sera ministère la ka taga tɔn in ka taga ɲɛfɔ hali bi ka taga ka hakilinaw yira ministère mɔgɔw yɛrɛ le ministère des affaires religieuses et du culte a don chef de cabinet yɛrɛ ko anw ma ko vraiment olu bɛ ka baara min kɛ olu kan ka baara min kɛ an ka bɛn maaya la yɛrɛ bɛ ka a baara bɛɛ lajɛlen kɛ parce que ni taabolo ninnu jateminɛ u bɛɛ b'olu ka mara kɔnɔna la mais k'a ye k'a fɔ association de sigira o de bɛ ka ministère yɛrɛ ka baara kɛ tan vraiment ce jour là anw yɛrɛ kun content na kosɛbɛ a ye exemple min di a ko c'est à travers an ka bɛn maaya la olu ka directeur régional yɛrɛ dɔnna parce que c'était la première fois an ka mɔgɔ k'a ye k'a fɔ ko directeur régional bɛ yen ministère des affaires religieuses tɔgɔ la c'était à Sikaso an ye kuma d'a ma an ka lancement dɔ kɛnɛ kan ye donc ce jour là a donna k'a fɔ il y a une direction régionale pour le ministère des affaires religieuses à travers Sikaso donc ninnu ye a kumabaw ye a caman ko camanw de kɛra quoi ji ko kuma fɔra hali sisan télé bɛ quartier min na semaine tɛmɛlen ne ka ɲɛmɔgɔ ye ji di an ka comité minnu bɛ Moribabugu quartier in kɔnɔ yan nɔ a ma sen fɔlɔ yɛrɛ an y'o caman di Bangɔni na k'a di Jalakɔrɔji balow bɛ di églisew la a bɛ di misiriw la a bɛ di an ka laadalamɔgɔw ma tout ça c'est des actions de solidarité donc k'a yira toujours an ka bɛn maaya la a bɛ ka misali de di mais pas que a sigilen don k'a fɔ ko ni gɛlɛya y'i sɔrɔ i ka na an b'i dɛmɛ an ka bɛn maaya la tɛ o kama mais ɲɛmɔgɔ bɛ ka misali de di k'a fɔ mɔgɔ min bɛ ni Ala ye se k'i ye k'i hakili to Ala ye min lajarabi gɛlɛya la sinon pour le moment financement tɛ anw bolo a t'an bolo extérieur la a t'an bolo intérieur la an ta kunna s'o ma ok baasi tɛ Asmao o b'a to ɲininkali kelen b'o tɛngu e fɛnɛ la aw ka association sigilen sisan cɛ i kɔni ye damadɔni fɔ mais e bɛ se k'i da don a la a ye fɛnba jumɛn kɛ fɛn min n'a nafa sera jamana kɔnɔdenw ma donc parce que bɛɛ bɛ ɲɛsin gouvernement de ma mais mɔgɔw tɛ association fɛnɛ jɔda dɔ jamana kɔnɔna na ka ca ten nka e bɛ se k'i da don aw ka association ka fɛnbaw la wa parce que aw sigira depuis 2017 alhamdulillah rabbil alamin nin kɛ ɲininkali diyara n ye kojugu munna parce que an y'a sigi k'a lajɛ i b'a dɔn maliyɛn bɛ se ka kuma kelen de fɔ je connais mon droit mais un malien ne te dira jamais je connais mon devoir donc bɛɛ bɛ n ka droit dɔn o kɔni an b'o mɛn mais k'a fɔ maliyɛn k'a f'i ɲɛna je connais mon devoir aussi c'est rare k'o mɛn bon an y'o de jateminɛ an ka sɔrɔ k'an ka nin association fɛngɛ créer bon n y'a f'i ɲɛna cogoya min na
déplacé ka dili fɔlɔ anw de y'a kɛ k'a médiatiser an y'o kɛ depuis 2018 ka n'a bila bi la san o san depuis k'an kun bɛ misi seliji ni seliba an kun bɛ to ka misi 50 de di site déplacé ma fo ka n'a kɛ sisan san kɔnɔ siɲɛ 2 misi 10 de bɛ di seli o seli ni seliji ni seliba tɛ an bɛ misi 10 di o y'o ye san o san an bɛ se ka balo di plus de 50 millions an b'o kɛ o kɔni n bɛ k'a fɔ télé la parce que n b'a dɔn mɔgɔ dɔw ɲɛ bɛ n na n'Ala yɛrɛ aw bɛ mɔgɔ sɔrɔ minnu b'aw wele k'a confirmer n'o bɔra yen nɔ an ye rencontre kɛ Mopti siɲɛ 3 n bɛ se ka Abdoulaye Cissé gouverneur mun bɛ Kucala bi k'o ta en témoin an taara an ye dɔgɔnɔw ni fulaw sigi kɛlɛ k'u sura waati min na Mopti ka den dɔ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ye Demba Yatasa ye ale de tun b'an finance a bɛ se ka 10 millions bila an ka balan kɔnɔ an ka taa nin baara in kɛ an ye dɔgɔnɔdenw ni fuladenw sigi siɲɛ 2 sabanan bon dɔgɔnɔdenw ni fuladenw y'u kale o waati y'a sɔrɔ u tun bɛ dugu de lawuli ne ye n jɔ n ko ne ba ye k'a dɔ ye ne fa ye fula ye n ko a b'a fɛ ka ne de malo wa a ko bɛ kɛ cogo di n kelen k'o fɔ bɛɛ kasira u ko dugu ka wuli tuguni ko fagali filɛ k'a kɛ ko n tɛna mɛn tuguni o don gouverneur yɛrɛ kasira salle kɔnɔ Mopti yen nɔ n y'o ɲɔgɔn 3 kɛ yen nɔ n bɛ n waso n'o ye bi parce que depuis o don n'u ye layidu ta bɛɛ sigilen ɲɛna k'a fɔ ko dugu kɔni wulila dugu bɛɛ fagara ka wuli a kɛra fuladugu ye a kɛra dɔgɔnɔdugu ye o ma kɛ tuguni o kɔfɛ donc n b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin o waati o yɔrɔ in na wa o yɔrɔ in na n bɛ dɔgɔnɔdenw fɔ n bɛ fuladenw fɔ parce que u ye n bonya o yɔrɔ la Gujangile tulo bɛ n na a don a tun ye ale de tun bɛ ka Danamasagu représenter salle kɔnɔ a kɛra ten fana u ye layidu ta u y'a bɔ a sira fɛ association de y'a kɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman taara miliyɔn kɛmɛ miliyari bɔra u taara u seginna ka na ɲɛ tun ma sɔrɔ a la mais anw wulilen k'an sen don a la Ala barika la caman kɛra a la nin yɔrɔ in na n bɛ karamɔgɔ Seko Lasana Kane fo a y'a faralan kan o don a ye wari bɔ ale fana ka tila ka mɔgɔ bɔ k'a fara n kan an ye kelen kɛ Segu ka tila ka taa dɔ kɛ Mopti Seko Lasana Kane y'i bɔta don a la a ɲɛna an bolo fana o yɔrɔ in na n b'u bɛɛ fɔ acteur fɛn fɛn bɛ an dɛmɛ nin plateau na an bɛ profiter k'u fo ka maliyɛn dɔw fana bila association n'a ser'u ma ni jamana dɛmɛni de don k'u dɛmɛ n m'a fɔ bɛɛ dɛ parce que dɔw bɛ wari minɛ u t'a bɔ a sira fɛ a bɛ mɔgɔw siran komi docteur y'a fɔ cogoya min na sisan dɔw bɛ wari minɛ u bɛ tunu bon i bɛ wari bɔ i t'a don yɔrɔ ye i bɛ siran ka wari bɔ siɲɛ wɛrɛ ni mɔgɔ nana ma i t'a di o hali ni mɔgɔ minnu kɛ hakilina ɲuman bɛ minnu b'a wari don a da fɛ une fois que ni kelen tiɲɛna dɔrɔn i b'a tiɲɛ bɛɛ de ye o de la ni wari minnu dira an ma jɛkulu commission de bɛ yen minnu b'a gérer donc wari bɛ don a da fɛ donc sinon financement tɛ bɔ extérieur la ka na d'a ma mais Mali denw yɛrɛ minnu dara an na ka danaya ta k'a d'anw kan olu de bɛ wari d'an ma donc an bɛ ka baara kɛ n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la baara fana ɲɛna an bolo n'a danna ninnu ma wali kɔsa in na ɲinan 8 mars musow ka ɲɛnajɛ ninnu an banna ka ɲɛnajɛ kɛ an taara malo tonne 6 ani finiw ni fɛnw di déplacé ma an kan ka mun don ɲɛnajɛ la an kan tɛ se ka ɲɛnajɛ kɛ jamana bɛ lahala mun na donc an y'a don dumuni ma balo la ka taa di déplacé ma ka ni déplacé ka jɛ an ka finiw san k'a d'u ma an ka jɛ k'a tile ɲɛnɛmaya nin don an y'o bɛɛ kɛ an ka association basi tɛ Dawuda e fana o ɲininkali kelen bɛ tɛngoye la parce que i y'i da don kɔrɔfɔ la mais i ye kuma kuntigɛ de k'a ye fɛn caman kɛ a ye fɛn caman jumɛn kɛ jamana in kɔnɔna na parce que i ko ka association sunba bɛ l'américain jamana de kan n'i ma fili nalen yan nɔ Mali kɔnɔ san 2020 ka na se sisan ma koba jumɛn de kɛra la ni jamana kɔnɔdenw bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin i ka nin question diyara n ye association sigidon Mali la ka se bi ma alhamdulilayi an ye baara caman kɛ comme da kun donna a la ka dɔ fɔ 2020 an ye personne déplacée minnu bɛ farajɛ nord la an ka dɛmɛ se olu ma baloko fan fɛ finiko fan fɛ ani kiti de covid fan fɛ o 2021 kɔnɔna na an ye forage kɛ Bankɔni na
2021 an ye activité dɔ mené an b'a fɔ mun ma sunkalo mana se Mali la yan nɔ yan bɛɛ b'a dɔn sunkalo ye kaloba de ye sunkalo jɔyɔrɔ ka bon an bɛ dɛmɛ lase chef de famille ma les démunis minnu mago bɛ dɛmɛ la en 2021 2022 aussi an ye opération dɔ bila en place qu'on appelait opération de soutien alimentaire pour le mois de Ramadan au SAR a san fɔlɔ la an ye famille 500 doté kiti la ɲɔbɔrɔ b'a la mɔgɔkɔrɔ la tulu bidon 20 litres tun b'a la makɔrɔniw b'a la nɔnɔw b'a la hali jiw b'a la o yɔrɔ la an b'an ka partenaires caman fo Mali la yan parce que n'an y'an ka projet monté an bɛ gɛrɛ entreprise baw la Mali la an mago bɛ financement an bɛ fɛ ka réalisation kɛ alhamdulilayi rabbil alamin caman y'an dɛmɛ an y'o kɛ 2021 k'a kɛ 2022 2023 aussi plus de 700 familles démunies aux SAR kɛra dɛmɛ sera olu fɛnɛ ma 700 ou 7000 700 plus de 700 familles démunies kiti sera u ma sunkalo ɲɛkɔrɔla la o kiti construction kun ye malo 100 kg b'a la ɲɔ 100 kg b'a la tulu 20 litres b'a la makɔrɔni carton b'a la sukaro b'a la nɔnɔ b'a la ji b'a la o kɔfɛ an ye san 3 activité minnu kɛ an nana an sigi k'a miiri an ye communauté minnu dɛmɛ i b'a mɛn Mali kɔnɔ rare kalo ka kɛ ka ban k'i ma mɛn ko muso dɔ tora muso kɛlɛ la n'an b'a fɔ o ma la mortalité maternelle et infantile an y'a réfléchi nin fɛn in c'est un fléau mondial a bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ mais Mali ta tuma dɔ la bɛɛ somɔgɔ dɔ ye nin sɔrɔla nin ko la quoi ni cousin ma sɔrɔla i cousine sɔrɔla la ou bien tante dɔ sɔrɔla la en donnant des vies u bɛ fatu ou bien balo kɛlen kɔfɛ u bɛ fatu an ko bon est-ce que an bɛna orientation kɛ an bɛ accord cadre ɲini avec le gouvernement o de senfɛ an taara ONG kunna ka accord cadre ɲini avec le gouvernement an y'o sɔrɔ octobre 2024 maintenant an ka axe principal kɛra jumɛn ye réduction contre le décès maternel et néonatal an se bɛna kɛ jumɛn ye pour que k'o taux diminuer Mali la n'i ko développement capital humain fɔlɔ de développement ye i bɛna baarayɔrɔ la i hakili sigilen don denw ka kɛnɛ muso ka kɛnɛ ni muso jiginna ko den ma kɛnɛya i hakili tɛ sigi baarayɔrɔ la tu ne seras pas productif an ko bon anw dun filɛ an tɛ agent de santé anw dun filɛ nin an bɛ fɛ ka dɛmɛ don état kelen tɛ se ka nin bɛɛ kɛ an jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye sisan an y'a réfléchi est-ce que an tɛna kiti dɔ bila en place kiti mun muso kɔnɔma mɔgɔw bɛ se minɛnw minɛ ma jiginyɔrɔ la parce que an ka recherche y'a yira n na certes décès dɔw bɛ yen nɔ fatuli dɔw bɛ kɛ jiginyɔrɔ la musow bɛ sigi kɔ bɛ den bɛ taa a caman bɛ se ka éviter i b'a sɔrɔ muso ma consultation min bɛ kɛ pour que ka den lajɛ ba dɛbɛ la o m'o kɛ walima sensibilisation min bɛ kɛ hali chef de famille ye u ka musow motiver pour que ka taa sensibilisation kɛ k'a lajɛ den bɛ ba dɛbɛ la cogoya min na an b'o sensibilisation kɛ an ye kiti bila en place kiti in bilatɔ en place an ye enquête kɛ an ye sage-femme ɲininka an ye infirmière ɲininka an ye gynécologue ɲininka aw mago bɛ se jumɛn ni jumɛn ma jiginyɔrɔ la ladalakɔrɔ la an b'a ye Mali la a bɛ fɔ na ni son ye na ni tafe 3 ye na ni safinɛ ye sage-femme sɔrɔla k'a fɔ an ye muso jiginna fini tɛ hali ka don den na o bɛ se ka kɛ bana ta yɔrɔ ye docteur bɛ yan voilà mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ an ye fɛnɛ muso bɛ na jiginyɔrɔ la foyi tɛ a bolo foyi vaccin tafe 3 t'a bolo foyi t'a bolo bon jiginyɔrɔ dun na muso exposé len don den est fragile an ka dɛmɛ bɛ kɛ kiti bilali en place qui va contribuer vraiment à la réduction parce que a caman ye infection ye jiginni bɛ kɛ infection bɛ den minɛ a tɛ kalo kelen bɔ fatuli bɛ kɛ kiti in kɔnɔna na minɛn o minɛn bɛ yen ko jiginnikɛlaw mago bɛ s'a ma an bɛ formation kɛ hali accoucheuse traditionnelle kun brousse kɔnɔna la.
d'accord comme baroglu ouais quand il fait un do détail là au fait d'accord il faut que ika association comme ça en anglais quoi c'est quoi Health and Care ok d'accord santé et espoir santé et soins bon on a réalisé là je dois apprendre l'anglais bientôt Landré ne bina basé Rome kané chez nous ayo kuma chama fo abi baramuna mais ne be yere nyinga wari yere parce que folo an be ONG chamaye jamana kuna ya fama mais wati do kara ONG ti maintenant awre aka financement nu quoi abi bomi ok we nyinga nyuma parce que ko ka be nyana bora me war ko ma nyana bora ko ka ma nyana bora nya fo chugo mina a boloma dalen do ambi fega minke ya fam anga ke wale chama amba bla volta wakati la ibta sura ay sam beke kalo nan be ɲɔgɔn ye association kɔnɔ n'o ye kaza ye fɛn dɔ fɔlen do an b'o di mois la mais cotisation annuelle fana bɛ yen cotisation annuelle n'a y'i diya i b'a bɛɛ di ɲɔgɔn fɛ n'a y'i diya i b'a di fitini o la ni budget kɛra an kan ka nin de kɛ ekɔlidenw ye ɲina ekɔliso minnu y'a fɔ k'an ka kit de premier soin d'u ma ekɔliso mun ko tabaliban kan ka dilan an b'o bɛɛ budget kɛ an ye cotisation min kɛ a b'a bɔ wa a t'a bɔ n'a t'a bɔ an b'a kɛ jɛnɛ de kaza an kan ka faranfasiya ko kaza ye jɛnɛ de non mais kaza kɔrɔ yɛrɛ mun ye kaza club d'animation de solidarité club de solidarité d'animation et club d'animation de solidarité et de soutien il y a femme Casa, donc on a pris Casa parce que ni Casa yelema espagnol kana avec sofo donc femme mun beke so kononana ya femme donc solidarité bala bon animation ni o kunye wakati mina ngume nyene je fenw ke ka balontan ko ke ka dimsenu fara ɲɔgɔn kan ka hakilina ɲumanw didi y'a faamu donc a ɲɛsinnen do jɛnɛ de ma y'a faamu donc n'an y'o wariw fara ɲɔgɔn kan an y'a ye k'a fɔ an bɛ se ka wari in bɛ se ka an ka activité bɔ o banna an b'a don a la mais a ka ca a t'a bɔ n'a ma bɔ bon a bɛ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ jɔn de sɔn wari bɛ jɔn de kunna jɔn bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ pour que ka a dafa i y'a faamu donc an ka wari fanba bɛ bɔ yen n'o ye kaza ta ye mais furakɛliko ninnu ka bɔ ka taa mɔgɔw furakɛ association wɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko ADS Jene Santé Plus i y'a faamu olu bɛ taa jɛnɛkaw de ɲini minnu wari b'u bolo ko ka projet présenter u la olu fana bɛ mɔgɔ wɛrɛw ɲini mais dɔ wɛrɛ b'an bolo mun ye réseau des médecins humanitaires donc an y'a fɔ o bɛ kɛ cogo min na waati dɔw la sigidaw an taara lakamane n'o ye kayi yɔrɔ ye an bɛ taa Tukuto an bɛ taa o la an bɛ taa Mali fan bɛɛ ni an welela ka taa yɔrɔ min na a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ b'an wele a bɛ se ka kɛ Dawuda b'an wele don dɔ la ko k'ale bɛ fɛ an ka taa fɛ yen mun laɲininen do dɔrɔn siyɔrɔ ko ka ɲɛnabɔ n'o tɛ anw yɛrɛ bɛ taa n'an yɛrɛ mɔgɔw bɛ taa n'u ka mobili ye u bɛ mɔgɔ wɛrɛw ta donc an bɛ furaw ɲini agence bɛ yen minnu bɛ fura promotion kɛ an bɛ fura ɲini olu fɛ
mais sigida fana ka association o be wari dɔ fara ɲɔgɔn kan pour que ka dumuni ko k'olu sabati donc olu wari ninnu financement tɛ yen extérieur la donc financement tɛ yen olu activité la mais an bɛ activité dɔ la o ye n t'a dɔn n'o ye association ye parce que o ye recherche de ye i y'a faamu o b'a to fana bailleurs bɛ kɛnɛma minnu bɛ wari d'an ma an ka bana dɔw ɲɛɲini i y'a faamu o ɲɛɲini kɔnɔna na an yɛrɛ b'a don volet dɔ don a la ok ɲɛɲini kɔnɔna na an bɛ fɛ ka furakɛli fana kɛ i y'a faamu o wari kɔni o bɛ bɔ kɔfɛ de fɛ i y'a faamu bon c'est vrai que gɛlɛya donnen don a la sisan Mali dɔrɔn tɛ parce que ni faama kura nana yɔrɔ wɛrɛ olu bɛɛ b'a a ka politique ta donc wari caman bɛ bɔ États-Unis de i bɛ nin projet ninnu a caman bɛ bɔ États-Unis de donc u ye faama kura dɔ sɔrɔ mun ko ale bɛ fɛ ka a ka janto belebeleba bɛɛ kɛ a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ donc wari minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka taa a bɛ ka a ko nɔgɔya dɔɔnin donc o bɛ hakilina d'an ma parce que olu fana fɛn caman bɛ yen fo maliyɛn an k'a faamu fɛn caman bɛ yen olu fana fɛ yen wari minnu bɛ na yan minnu bɛ taxe sara ou bien Bill Gates ye wari dɔ di ou bien Mark Zuckerberg ye wari dɔ di philanthropie o bɛ yen mais Mali philanthropie action a ka dɔgɔ. Philanthropie action philanthropie ye mun ye baɲumankɛ i y'a faamu baɲumankɛ action a ka dɔgɔ Mali la a ka fɔ ko waritigiba dɔ bɔra a ye wariba dɔ di association dɔ ma ko ka taa nin ko in gɛlɛya mun filɛ nin ye yan fɛ a ka taa fɛn kɛ a ka dɔgɔ i y'a faamu donc a caman bɛ taa ko wɛrɛw de fɛ mun ti association yɛrɛ ka sira ye quoi i y'a faamu i k'a ye ko philanthropie dɔ bɔra k'a fɔ ko nin hôpital in a nin yɔrɔ ne taara ni n ka mɔgɔ dɔ ye n y'a ye nin gɛlɛya nin bɛ yen hali sigiyɔrɔ t'u bolo hali furakɛcogo t'u bolo donc ne bɛ 100,000 di pour que nin yɔrɔ in ka dilan ka ɲɛ o caman de bɛ tubabu la u b'a dilan ka ɲɛ u tɔgɔ bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn a kan i y'a faamu bon n'u bɛ tɔgɔ ɲini kɛ u bɛ se k'o kɛ o i b'a di yɔrɔ bɛ dilan ka ɲɛ ou bien i bɛ taa n'a fɔra ko machine ba dɔ bɛ yen IRM ou bien scanner ti dɔgɔtɔrɔso la sisan i bɛ scanner san i bɛ taa sɛbɛn k'a fɔ ko nin dira Dawuda Tarawele fɛ n'i bɛ tɔgɔ de ɲini maa o maa n'a bɛna don a fɛ a b'a ye Dawuda de y'a di i y'a ye donc il faut que o ka kɛ an ka waritigiw ka mentalité ye bon n'o bɛ kɛ hali tubabuw fɛ yen n'o bɛ kɛ wagati min na hali i bɛ taxe min sara i b'a ye dɔ bɛ bɔ a la parce que e bɛna wari min di o bɛ calculer ka bɔ e ka fɛn na i bɛ sɔrɔ ka taxe sara donc o kɔrɔ État fana bɛ fɛn dɔ k'i ye i bɛ se ka lafiyɛnni sɔrɔ yɔrɔ min na. D'accord. Ok. An ka bɛn maya la c'est vrai parce que an fana bi su na bɛɛ ɲɛ b'i la bɛɛ b'a yɛrɛ ɲininka bon a ka dɛmɛ nin a bɛ bɔ kɔ kan nin wa ou bien a bɛ financement ni a b'a sɔrɔ cogo di parce que ale ye kuma dɔ fɔ n'i ye sigi k'a ye k'a fɔ bon association bɛ yen mais mɔgɔ min bɛ an dɛmɛ est-ce que a bɛ bɔli kɛ i y'a faamu wa bɔli est-ce que a bɛ bɔli kɛ sans la participation de l'extérieur i y'a faamu mais aw mun ye an ka bɛn mɔgɔ ye bɛɛ b'o yɛrɛ ɲininka a ka financement a bɛ kɛ cogo di. Bukele o ɲininkali fana diyara ne ye parce que occasion do an k'a fɔ diɲɛ b'a ɲɛna an ka financement bɛ yɔrɔ min na ni ye an ka bɛnbaya la ta k'a lajɛ nin yɔrɔ la an b'an ka ɲɛmɔgɔ fo kosɛbɛ n'o ye Badara ye n'a fɔra ko président d'honneur c'est comme le parrain de l'association n'i ye an ka bɛnbaya la départ jateminɛ ale yɛrɛ ka wari de bɛ ka kɛ k'a financer a yɛrɛ ka wari de bɛ kɛ ka au départ ale yɛrɛ ka wari de bɛ ka kɛ k'an ka bɛnbaya la financer mais o t'a bali cotisation minnu bɛ kɔnɔna la olu fana k'u jɔyɔrɔ kɛ parce que o tɔnko sariya de ye
wa jɛnkɛnɛ ninnu ye sariya min ye association yamaruya o sariya kelen kɔnɔna la loi de 2004 docteur y'a fɔ o sariya kelen kɔnɔna la cotisation ko kuma b'a kɔnɔna la parce que il faut que mɔgɔw k'a faamu n'i ye an ka bɛ maaya la fɔ mɔgɔw b'a confond kuma dɔw la ni association religieuse ye parce que olu bi dɛmɛ kɛ diinɛ baaraw sira fɛ walima u bi dɛmɛ kɛ karamɔgɔw ye parce que olu bi lahara ɲini na bon an ka bɛnbaya la n'est pas une association religieuse est-ce que bɛ ka faamu donc an bɛ ka wari minnu bɔ tɔn kɔnɔna la a bɛ don tɔn ka activités de da fɛ bon an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ni mɔgɔ min y'a miiri ko wɛrɛ ye o y'i ka hakilina de an b'i bonya ko wɛrɛ c'est-à-dire ko wɛrɛ i n'a fɔ an bɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a di mɔgɔ dɔ de ma walima k'a kɛ ka du dɔ de dɛmɛ n'i nana don a kɔnɔ i bɛna dɔn k'o tɛ mais est-ce que o mɔgɔ dɔw bɛ yen o bɛ fɔ kɛnɛma wa hali mɔgɔ dɔw donnen a kɔnɔ olu dɔw b'o fana miiri parce que n'i ko ko wari bɔ tɔn kɔnɔ mɔgɔ caman bɛna tɔn kɔnɔ walasa n ka wari de sɔrɔ d'accord voilà o bɛna tɔn kɔnɔ walasa n ka wari de sɔrɔ walasa n ka fɛn sɔrɔ mais o nalen e k'a yira la k'a fɔ ko bon i bɛ dɔ de bɔ walasa n ka baara kɛ o baara résultat an ka dɛmɛ bɛ se ka y'o de kɔnɔna la a faamuyali tɛ teliya mɔgɔw ma donc ni e nana e bɛna dɔn k'a fɔ ko tɔn ɲɛmɔgɔ an bɛ don min na ko bi ale mago ma se tɔn wari ma fɔlɔ a ma sigi o yɛrɛ kama mais ale ta de b'a la docteur So kumaw fɔra sisan c'est à dire Bokele jamana in mago bɛ dɛmɛ la sur le plan sanitaire sur plusieurs plans an bɔra Kulukoro sisan Mawuludu wagati la sɔgɔmada fɛ Badara ye wari d'anw ma k'an ka taga docteur So la ka taga situation lajɛ an bɛ se ka minnu dɛmɛ i n'a fɔ a b'a kɛ Bamakɔ yan tɔgɔ a b'a kɛ yɔrɔ tɔw la ordonnance sanw ni fɛnw mais an taara sɔrɔ banabagatɔ dɔw bɛ yen problème d'évacuation b'u la ka bɔ Kulukoro dɔrɔn kɔrɔ à 60 km de Bamako pour évacuer ka bɔ Bamako ka na yan nɔ mais c'était un tas de problème on a été obligé ka wari de ta k'a di olu ma docteur So mɔgɔw ma dɛ u ka se ka o baara in kɛ banabagatɔ bɛ docteur So la abandonné par sa famille hali kɔrɔsigi baga t'a la mɔgɔ tɛ hali min b'a kɛrɛfɛ mais ça c'est question de moyen i b'a sɔrɔ moyen t'u ye voilà maintenant service social bɛ docteur So la mais n'olu tɛ ka se ka gérer a bɛ kɛ cogo di i ye kumaba fɔ dɛ service social bɛ dɔgɔtɔrɔso la donc ko o service social nafa t'u la de quoi bon nafa bɛ se ka y'u la mais n'u fana tɛ dɛmɛ sɔrɔ parce que mɔgɔ dɔw de fana bɛna dɛmɛ kɛ olu ye donc mɔgɔ dɔw bɛna dɛmɛ kɛ olu fana ye voilà je parle sous le contrôle du docteur ok parce que n'anw fana taara docteur So la i n'a fɔ o san na Badara furaw san million caman hôpital du Mali Gabriel Touré ka taga n'a ye pédiatrie la u ye an orienté ka taa service social mais n'an ma kuma i y'a faamu voilà fo k'a ka don détail la kɔnɔ olu kan ka taa service social la à leur tour u b'a di banabagatɔ ma parce que olu de bɛ besoin dɔn donc n'an tagara docteur So la sisan a bɛ yira anw na docteur y'a yira anw na k'a fɔ nin bɛ yan nɔ a ka mɔgɔw yɛrɛ taara an t'u yɔrɔ dɔn parce que burusi kɔnɔna don Kulukoro ville la burusi kɔnɔ dugu dɔ bɛ yen n tɛ dugu in tɔgɔ fɔ a somɔgɔw bɛ o dugu in de la mais u nana u tun b'a kɔrɔ docteur So la mais finalement u y'a abandonné bolo dɛsɛra quoi bolo dɛsɛra u taara u t'a ɲɛɲini banabagatɔ muso de don a ye bana ɲɛfɔ wari min b'an kun an y'a bɔ k'a d'a ma o yɔrɔ bɛɛ a jɔra a kasira ne ni min don Karimu Keyita tulo bɛ n na ale yɛrɛ fana kasira bon ne ye yɛlɛmɛ ne ma se ka foyi bon on a ɲɔgɔnna caman bon évacuation ta c'était des nouveaux nés malformation bɛ dɔw la fɛn wɛrɛw bɛ dɔw la olu tun kan ka évacuer ka na Bamako bon i bɛna ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la jamana mago bɛ jamanadenw ka dɛmɛ la sira wɛrɛw fɛ donc i b'o financement mun ye Bokele o bɛɛ bɛ bɔ Badara yɛrɛ kun ok sisan an bɔra octobre la kɛnɛ sigira ka mɔgɔw la sensibiliser sur le cancer du sein et du col de l'utérus sisan an ka bɛnbaya la bɔra ka baaraw kɛ bon ninnu ye mɔgɔ la faamuya baaraw de sensibilisation baaraw de don sur le plan sanitaire min kan ka kɛ jamana fɛ mais ni jamana yɛrɛ ma se k'a bɛɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ acteurs wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ sira wɛrɛw fɛ olu bɛ o baara ninnu kɛ o de ye association ninnu ye mais n'a tɛ taa financement kɔ fo tɔndenw yɛrɛ k'a faamu k'a fɔ ko nin baara ninnu a y'a engagé k'an bɛ jamana dɛmɛ de an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ la parce que ni mɔgɔ min formera association kɔnɔ i ye emploi sɔrɔ i ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la mais ni e m'a dɔn k'a fɔ i kan k'i ka wari de don emploi yɛrɛ création na fɔlɔ est-ce que i bɛ baara kɛ a kɔnɔ a bɛ gɛlɛya quoi bon nin hakilina in de bɛ ka propager an fɛ Mali kɔnɔ a bɛ ka propager an fɛ jamana kɔ kan sisan
réseaux sociaux ka Badara yɛrɛ taara fara an ka tɔndenw ka Dakar u ka jɛ ka taa ambassade assainissement kɛ mais fasoden ɲumanya baara de don ambassade du Mali au Sénégal c'est comme une administration du Mali donc n'ale yɛrɛ taara Gilène do ka assainissement kɛ non c'est une très bonne chose c'est un exemple à donner. Donc ça veut dire que si moi j'ai bien compris, oui. moi je parle de financement, financement ni an ka bɛn maya la olu yɛrɛ de b'u ka wari bɔ quoi donc pas de financement à l'aide de l'extérieur pas que. Pourquoi n bɛ ka insister ko ambassade assaini la ni ambassade assainissement bɛ kɛ ambassadeur ti wari bɔ o tɛ taa don maliyɛn minnu bɛ Dakar yen nɔ don k'a fɔ ko a y'a bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛna ambassade assaini mais an ka bɛn maya la min ye hakilina ta olu de b'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka safinɛw san ka furannaw san ka sanuyaminɛ bɛɛ lajɛlen san ka sɔrɔ ka taa yɔrɔ in sanuya donc o tɛ taa tɔndenw ka wari bɔ kɔ mais n'an y'an sigi ko o bɛɛ ka bɔ jamana kɔfɛ an mago b'a la a ka sɔrɔ ka bɔ jamana kɔfɛ mais farati bɛ jamana kɔfɛ wari dɔw fana na parce que ni wari dɔw bɔra yɔrɔ dɔw la i bɛ obligé k'olu ka baara de kɛ mais n'i y'a dɔn i bɛ se ka misaliya d'a ma par exemple comme quoi par exemple comme quoi par exemple ni mɔgɔ min nana sisan chrétiens b'anw cɛ la silamɛw b'anw cɛ la ladaratigiw b'anw cɛ la ça c'est des convictions. Maintenant, il y a un milliard d'euros, il est obligé de faire un tableau de défense. Mais tableau sur par exemple. Tableau sur maintenant, il y a un défense. Oui, mais est-ce que vous allez accepter ce tableau? Non, d'accord. Nous sommes une association apolitique et à but non lucratif. Okay. Nous ne sommes pas religieuses. Ambereka Maya, Armadea, Omi, Tununa, Amefeka, Ode Labo. Donc, au Tita, un recambolo blanc, Conco. Amafogate, Morota Ferre. Ni a de Segan Deme, ni Nana, Yamanga Texu. La anga be maya la anga taxi ende anga sharia ende donc ni pse ga ndeme o kankan ame baraka ñoo fait. D'accord, donc non ici est bien compris, il y a pas de partenariat entre vous et puis ni yoro la ame jamana soro boso baga on va foko opérateur économique a fitini fara kuma baga olu do ba ndeme parce que ni ye mo deme o sira fait a fana bi ga jade ira. D'accord. Voilà, donc sera chamon fait olu mo ba ndeme sur le dans le domaine du sponsoring. D'accord. Donc ni événement nous be wa mo ba ndeme o sira o fait na boro la tobe be bo on de con l'association a a financé à 95% par Badara Ali Ousmane Haïdara. Il n'y a pas de problème. Ok. Asma, bon, belle nyebe fanana parce que comment a association kane. Bon, maintenant moi warko nire. Est-ce que warni abi financé tout warni do boko kanwa ani ko ngana mo le barake no fa parce que nie mo ni ngabi association be ambe gikera. Est-ce que warmbe abi waré rembo aga tonre la. Est-ce abi la bolike. C'est vrai, et Amadi le financement sur Kabo Koka. Il y a une cotisation de Kefol. Mais Amani n'est qu'à. Bon, Amani. Ok. Amani. Mouna, c'est pas parce que Ama fait un calamba ou Tana ou fait un mal. Même il y a des docteurs parmi nous. Maintenant, Amani dit. Amanga cotisation n'inké. Et puis ala ka bañuma kewbe no mun bandem comme nya fa ci ga moptika dindo be no no be bo sukura ali anjura ka RUR ali iner nanya wuli karsani situation be no aba fo aynamne ata fa ayato dugu ka jede bon o mo ko sugu bambulu e ma famia sino ka fo ko financement bambulu ka boko ka uti o tambulu mais mo ko bambulu bañuma kelaw munu bambulu na mago jora fin femina jianono halni activité bambulu sini 8h bi minuit na nyaawel karsani activité bambulu sini 8h a tunanka aba faina o kon bambulu ami barake nu fanadi donc an gon bi ka barake na nga moyen fitindi wa ami ka fin don don ka bi ka rusambulu tiens là mais ma fait ka question kilim poser mbalmakela allez kuna bon question du mois question ayi parce que ako ou ma délicat financement sera ka bo extérieur là mais ko bi ka sira financement na pour ka kana ta ke février bon ero go da tabulu be ba bulo ino bon ni ko fait ni chrétien ko ka ba finance ba mais parce que chrétien ba o tchelay ni islamé ko ka ba finance ba mais parce que islamé ba o tchela ni josona ko ko ba so aba mais parce que josona ba o tchela ne ko ba yi ni tugade là mais entre parenthèses ouais ça veut dire tu veux savoir après comment dira ma ka c'est ko c'est qu'elle voulait dire là. J'ai compris. Très bien. Donc, moi, je pense que l'avantage des cas, bien fragnon ou bien bas là, parce que Bena
ka rôle de don bɛɛ n'a ka fɛn de don bon o ye entre parenthèse dɔrɔn de ye mais n bɛ continuer n ka kuma fɛ donc maintenant an kɔni ma deli ka financement sɔrɔ ka bɔ extérieur la pour le moment mais hali yan yɛrɛ mɔgɔ dɔw b'an wele mɔgɔbaw b'an wele parce que ɲɛ b'a la an bɛ ka baara kɛ cogoya min na baara in c'est clean a jɛlen don quoi nɔgɔ fosi t'an ka baara la olu b'an wele kuma dɔ la ka dɛmɛ d'an ma ne yɛrɛ y'a ye ne ye 3 ans tugu ɲɔgɔn kɔ dɔ bɛ n wele a bɛ 5 millions di yan nɔ k'an ka taa di déplacé ma mais k'an ka n'a tɔgɔ fɔ i m'a faamuya donc n'i y'o ye c'est que sûr i ka baara kɛcogo de diyara a tigi ye et puis ni ala fana ni ka i jɛlen don ala fanfɛla la ala bɛ se ka ouverture dɔw d'i ma i yɛrɛ tɛ bɔ mun kalama i yɛrɛ tɛ mun kalama yɛrɛ donc a b'i dɛmɛ i ka baara la donc an kɔni bɛ ka baara kɛ n'o de ala ka ba ɲuman kɛ kɔni b'an wele k'u wari d'an ma an b'a don a da fɛ donc mais moi je voulais te demander là a ka yiri wɛrɛ pula kɔni o tɔn de c'est a dabɔra c'est-à-dire que la région de Mopti Dɔngɔnɔfɛ bɛɛ pas a ti yɔrɔ bɛɛ la quoi Nirwara. Si, non, mais avec des mecs comme il dit des mêmes que. Non, un répète de mes femmes bébé qui est Bamako et de Kachayare. A bébé qui est Bamako. Parce que hôpital nous, ami tout kata, surtout Sogoniko. Un intervention tchama avec Sogoniko dit. Kosobe. Sogoniko docteur. Sogoniko fait CCRF. Un intervention tchama avec nous. Parce que nous tchama banga existence do. Tout quand willi. Donc déceler bien, nous be muso do nana jigina a desara papi foi tabulu. Donc ami to ka intervention ko fait sur na Kosobe ere. Ou be dendo dalindo a déceler. Donc a yɛrɛ bɛ wari kɛsi mun b'an bolo an b'o labɔ ka taa baara kɛ n'olu ye donc an kɔni bɛ baara kɛ ten de. D'accord. Donc an bɛna sigi ka na i fan fɛ voilà an tana toi tu vas répondre à la question qu'elle veut savoir quoi i y'a faamu bon ne b'a dɔn kuma min bɛɛ tournera i y'a faamu mais i ɲɔrɔ to b'a la i y'a faamu parce que le financement de l'extérieur là i y'a faamu voilà donc e yɛrɛ fɛ sisan b'a dɔn i yɛrɛ y'a fɔ a ka financement fanba bɛɛ c'est l'extérieur. An ka financement fanba bɛɛ tɛ extérieur. Ah bon parce que comment do parce que an ka association dayɛlɛlen no États-Unis an ka bailleurs bɛ yen mais a tɛ i n'a fɔ an ka financement fanba bɛɛ bɛ bɔ yen. A dɔn 80% comme ça ou bien. Ni an bɛ comme docteur y'a fɔ cogoya min na n'i y'i ka projet élaboré i mago bɛ besoin min na o b'a sɔrɔ e yɛrɛ y'a ye a bɛ fɔ na an dɛmɛ o b'a sɔrɔ i yɛrɛ dɔ k'i yɛrɛ cotisation association foyi tɛ cotisation tɛ mun na a cɛya fara dɔgɔya kan a bɛ ŋaniya yira kɛ maintenant n'an ye projet monté programme dɔ monté an bɛ fɛ ka nin kɛ exemple sunkalo la an b'a lajɛ kɛsi la joli bɛ yen o yɔrɔ la fɛnɛ président du conseil d'administration b'an na an b'a fo an ka présidente an b'a fo kosɛbɛ ale bɛ jɔ ni belebele ye an ka programme réalisation na. Ni mun b'an bolo o bɛ se ka mun kɛ o bɛ kɛ tuma dɔw la bailleur ko docteur y'a fɔ cogoya min na mɔgɔw ɲɛna bailleur ko ka nɔgɔn c'est pas facile. Ah c'est pas facile. C'est pas facile parce que ni danaya tɛ kow la tigɛ kɔlɔkisɛ kelen n'i y'o bila tiɲɛni bila tigɛ kolo la i b'a bɛɛ tu hali bailleur yɛrɛ bɛ se wari min bɛ na a bɛ taa sira fɛ yan. Mais pour que an kana don o bɛɛ la an ka financement fanba an yɛrɛ jɔyɔrɔ belebele b'a la an kɔni ka association in a fɛnɛ a enregistrelen no États-Unis c'est pourquoi an ye tɔgɔ in maintenu Mali la. A enregistrelen do États-Unis an ye tɔgɔ maintenu Mali la pour que a ka kɛ o bɛɛ. mais exemple kelen n'aw bɛna activité dɔ kɛ sisan. O wari fanba n'a fɔra ko wari min bɛna don a la an ka kɛ 100 sara la o aw bɛ joli bɔ l'américain jamana 100 sara la an bɛ se k'a fɔ 80 à 85% bɛ bɔ Mali la parce que n'an ye programme bɔ an mana mun fara ɲɔgɔn kan société bɛ Mali la yan an bɛ taa soutien carte de soutien demander nin programme filɛ nin an bɛ fɛ ka nin de kɛ u b'a analyser c'est bien a bɛ don a da fɛ. Docteur ye fɛn dɔ fɔ mɔgɔw association caman bɛ pan kunna ni société ba mun y'i dɛmɛ a bɛ olu ka taxe sarali dɔ nɔgɔya o kan
ntonna mana ndwa kono de voilà docteur ya kuma fo ni ye dɛmɛ dun i b'a sɔrɔ hali i bɛ taxi min sara ni ye dɛmɛ dun pour le développement association cadre kɔnɔna la a jɔda belebeleba bɛ olu yɛrɛ ye donc ni programme mun bɔra an bɛ gɛrɛ société la an b'a f'u ye o b'an financer o b'a dɛmɛ min pour que programme exécuter. C'est-à-dire que si moi j'ai bien compris, c'est vrai que les 100%, 80%, 85% on peut boire à faire là. Donc le reste, donc dans les 80%, à la base demain faut voir c'est les entreprises. C'est un rêve là, entreprise ou faire là parce que il y a un programme élaboré gagné. Si c'est pas convaincant, il te me reçoit mon guide demain. Voilà. D'accord. Maintenant, en quelque sorte, l'ONG cadre qu'on a là, parce que l'ONG ça permet il y a partenaires tellement sur, que ce soit des partenaires techniques ou des partenaires financiers. Au cadre qu'on a là, ani mon gros dobe barake, société minière dobe imbi. Alhamdulillah, on a beaucoup collaboration avec la publicité, ouais. Voilà. Ami sensibilisation. Aujourd'hui, c'est Gidamouna, ami sensibilisation tan flala bi, alhamdulillah, c'est en cours. Paludisme mola, je suis imprimé au boula. Donc, au bay, État kangake, État masségake, société mounoubéen, programme nana, où collaborer avec les associations, les ONG locales qui sont là, pour que le programme exécution. Alhamdulillah, on fonctionne là-dessus. Voilà. D'accord, mais État kangake, mais n'allez ni quoi? Est-ce que faveur dobe a un État tiers? Faveur brûler l'État tiers. Docteur Yemoufon, chômage de droit. Ne y'a fait comme madame là, alhamdulillah, rabbil alamin, l'initiative Borana. On a mis Kitty Doble en place. L'initiative Borana a mis sensibilisation pour que Moussou Konomo be dig Heren Badena tout comme ça. Initiative Borana, tout dit Moussou Kelebe Noya Malla. Mais Anafa ira. Anafa biye. En vrai, c'est à une ben bego. Est-ce qu'il y a Anafa ira? Anafa bira. Ah bon. Mais exemple d'Odima. Voilà. Bararo be Malla. Ni épée barala shérif là. Capital humaine et richesse folle. Capital humaine et richesse folle. Aramadin yere. Bararo bi tan ta do kama. Ipsiga mula do akon. Na fora mogota. Amusu jigina. A den jigina. Kuma be amangene. Souvent habito bararo là mais aklibi. A démaya là. Mais Kenya n'a pas de prix. Donc, en contribution famba, Kenya. D'accord. Ni den Kenya ka ba Kenya. Faka production maintenant 100%. D'accord. Entreprise be yiriwa, sigida be yiriwa, jamana be yiriwa. D'accord. Comment la Souriala, les associations, ce sont des appuis au gouvernement. D'accord. Le gouvernement c'est que yoromina, association missing. OK. D'accord, merci. Bon, ça n'a pas dit. Tu vois, là, tu peux répondre à la question, c'est quel vide là? Voilà. Hagla Kode, c'est-à-dire, en wa misran de médougne, mais chrétien, on va la chrétien, doit se rendre à l'extérieur, ou est-ce la médou à l'extérieur, c'est ça, non? Voilà, c'est-à-dire, en misran de médougne, Kosebe Kata, au fin et de fait. Dîner Kosera. Parce qu'il y a une clarification dit, Kaira Kafo, toi, dîner, toi, au rôle de don quoi. Par exemple, c'est ça, financement mana bo dîner moko do yoro la jamana koka, que ce soit l'église catholique ou bien l'église protestante. Bon, iba et abidi kuminkama, on a 90% des chances à pour que au tableau une promotion aux chrétiens promotion Pierre, on a slamé kunda extérieur la fenêtre. Ouais. Et nous avons 90% de chances à dire voilà ça on a aussi la table en promotion mais c'est là c'est ça ni et à don il y a un opérateur économique c'est soit un musulman ou un chrétien ou un traditionnaliste mais ni a dit ni dîner cadré on n'est pas prêt à accepter parce que nous ne sommes pas là entièrement qu'à tableau de la promotion entièrement qu'à dîner de la promotion ambianga adamadia ka promotion nike adamadia la bento formation nous me ka kono ben kele akuma nous me ka kono au financement amoko financement de là ni a don ils prennent nous bega ndeme au kama on est d'accord la mer reste tendue am baraka ñoo fait mais chrétien ñamo ko be jamana koka walma bi jamana koko konna la islamé ñamo ko e bi jamana koka walma bi jamana konna la
kana ni wari ye aye ni tableau de promotion ke aye ni dîner promotion ke anga be mbayala n'est pas prêt pour accepter cette somme d'argent là. Parce que ça va à l'encontre de nos textes. Parce que Tommy Sigra, unité, solidarité, laïcité. Ok, bon, il veut se faire comme ma femme, peut-être qu'il y a une femme qui a été en mais il veut se faire comme ma femme. On fait un financement. Parce que le financement, de mettre dans le dos. C'est pas pour faire la promotion, quel que soit. J'ai compris. Voilà. Financement, de mettre dans le dos. Ok. Sinon, c'est pas, il y a beaucoup de financements qui viennent sans demander la promotion ou quoi. Ok. Il a ou bien orphelinat par exemple, ou bien Kadinma. Voilà. Donc c'est comme les chrétiens en demain. Financement Blakana. Merci. Les chrétiens en demain, de façon solidaire, on va accepter. Voilà, ok. L'islam de façon solidaire, on va accepter. C'est comme ça. Ok, d'accord. Voilà, inquiétude est mieux, on est détaillé, on donne le inquiétude. Mais BBC en demain. J'ai compris que vous n'êtes pas là pour faire la promotion de n'importe quelle religion. Voilà. Je sais, tu as dit ça depuis au départ. Mais n'importe qui peut nous aider de façon solidaire. Ok, d'accord, je pense que c'est bien compris. Voilà. Ok, on va te guider, mais il y a une chose là. On va faire Kosadani na ONG Chama Fume Jamana Kona nous Chamatara. Oh, bibina association Mounou Mali Kono. Est-ce que vous faites cela pour Ujo Jorola Mimato ONG donc me bara Mounouke Kasega ou Dadua. Ok. Inche igan Ninigala. Ninigala Bato, be Fendo Franfasia. Voilà, parce que Ismaël nous plateau voilà. Ka kumado laje. Voilà. Membe Dauda ka kumado Jukoro Tinti. Akele nga nyinga ko uga activité ube French menya. Comme akumana santé koka. Ay dise maternel infantile ko minfo. Malibe jamana munu nini dese nu kacha me jamana nu bela. Nu ko sisan ko be ta o fen nu ke. Ay fen mu fo finin ko nu ya fam finin dese ko nu we wati do la yere muso bi jigi mana min kan o te ita so li d'accouchement ni table d'accouchement ni o sanialente donc nous bo kiti nu di o bato o infection nu ka fin ay kiti mu fana fo pour que ka césarienne ko ou bien ka accouchement ko nu kolu fin ambaro bi o gele ba na o gele ba do so la kit césarienne ko gele be mais ni ONG do ou bien association do be na ko o fin nu di abi se ka fin chama boala ani accouchement traditionnel ni ambe ba don na iboro bomo wali wate do lo bomo ko mo be jigi sokono bon ni accouchement traditionnel nu formé na pour que ka complication don ni kunya jira 98 nununa 97 98 nununa nyini nu ya kunya jira ka fo u kelenga accouchement traditionnel nunu formé ay chama mbo densa yala parce que u ba don complication be wakati mina a nintene ka donko ye anga blakata docteur Souverain là maintenant je te coupe pas parce que technicien nana a faina où on n'y reste plus beaucoup de temps il y a fama donc je voulais même profiter sanika kuma di ima il y a fama Dauda, solution du mois de boulot, tout juste 1 minute. Voilà, un débat mougani. Voilà, et faire. Magan là-bas, solution du proposition du boulot. Voilà. Jamana Niamao, Ani Jamana Konodeuma, donc association de association de Rokola, solution bénévolo. Surtout en association, mais comme toujours en association cadre qu'on a parce que l'association bénéga objectif donner un domaine d'intervention. Un domaine d'intervention aujourd'hui, c'est la réduction des décès maternels et infantiles. On y fait, alhamdoulilah, novembre qu'on a quitté dans le programme national qu'on a Office national de la santé reproductive. On a la ligne gouvernement fait. Association qu'on fait l'association. J'essaie de chamanke, surtout avec le contenu local. ONG internationale chaman TNB. Mais association on est bien. Association nous fait le bloc à un certain temps. Ni cabo association cadre qu'on a gâté accord cadre ni. Ça permet de partenaire chaman sur. OK. Il y a champ
bɛ bonya d'accord i ka champ d'activité bɛ bonya i garisigɛw bɛ caya d'accord an ka kiti in ça contribue vraiment à la réduction des décès maternels et infantiles parce que le besoin est là et c'est réel. D'accord. Merci beaucoup Iniche. Namori. Oui. D'accord, ne ka solution ye min ye, c'est-à-dire o de ka jamana wele hali bi an bɛ période min na dɛmɛ caman tigɛlen don minnu tun bɛ bɔ kɔfɛ ka na mais dɛmɛbaga wɛrɛ fana b'u la jamana kɔnɔ min ti o mɔgɔw ye o de ye anw association ye mais a ti taa ni olu yɛrɛ ma wuli k'u jɔ ka association ninnu k'u lajɛ réellement u bɛ baara min na jamana kɔnɔna la parce que caman fana taara récépissé minɛ ni ko dɔw ye kan dɔw ye mais o ti ka waleya terrain kan. Dɔw yɛrɛ bɛ récépissé b'u kun ka yaala mɔgɔ kelen de association yɛrɛ foyi tɛ ka kɛ u bɛ fɛn caman ɲini a tɔgɔ la u bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a tɔgɔ la mais en réalité baara tɛ ka kɛ comme il faut donc jamana k'i hakili to o yɔrɔ la et puis association yɛrɛ kɔnɔmɔgɔw u yɛrɛ k'a dɔn n'i nana quand tu es associé la i nana dilanni de kama dilanni résultat i bɛ se k'i ka tɔnɔ sɔrɔ a la donc an kana bɛɛ kɛ ko fɔ an ka fɛn sɔrɔ yen n'an ye fɛn kɛ o de la an bɛ fɛn sɔrɔ donc o ye ne ka solution ye ka bɔ kuma la n'o ye ka bɛɛ fo k'an ka militants fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fo ka Serifula famille bɛɛ lajɛlen fo ka aw yɛrɛ Serifula TV k'aw bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup ani an balima minnu farala an kan an ka hakilinaw falen falen an b'u fana fo kosɛbɛ. Ok, merci. Asuma. Oui, et tout d'abord, oui, comment donc on faut faire je parle sous le contrôle du docteur. Et mina en botala makan hakla beya mais moy cardo et accident ke on s'en ne kumbala ne re kumbe bogo jugile ba ere de là parmi les blessés. En célé ou tarana Gabriel Touré là, le profiteur en plateau ina ka kuma faut bien parce que ni kuma mo faté donc un accident ke car saba ɲɔgɔn gosi bana an banana kosɛbɛ yɛrɛ dɔw nɛn tigɛra ne sen kun banana a se ka lajɛ yɛrɛ fleur ouverte de dun don mais u nana n'a ye Gabriel Touré depuis 10 heures an sera yen nɔ magamakan na fo 13 heures ko service social bɛ yen nɔ olu bɛna occuper n'a don sa bɔra tan kuma caman bon au bɛɛ la stagiaire de bɛna ɲininka i tɔgɔ i jamu o b'a sɔrɔ tu es en train de souffrir musokɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ a nɛn tigɛra fo fɛn yɛrɛ la parce que car ninnu an kunkolo gosira dɔw fɛngɛnɛ dɔw yɛrɛ perdu connaissance mais an dalen don urgence la magamakan na ko service social bɛ yen nɔ donc an y'an sigi service social in kun makɔnni na bon moi franchement alabaraka n tun mago t'a la parce que ne ka service yɛrɛ ko ne ka taa golden life yɛrɛ la mais ne ma sɔn ne tora yen parce que ne mɔgɔw de tun bon u ma maga na service social mun fɛngɛna u ma fura di u y'u sigi fo mo an somɔgɔw nalen de u ye papier d'u ma ka ordonnance di u taara san ko service social ye yɔrɔ min na wari de sarala pour que furaw bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ ka n ka mɔgɔ nalen fɔlɔ ne kelen ka fura mun sɔrɔ ne y'a partager ni bɛɛ ye donc n y'a kɛ ten service social in fɛnw bɛ d'u ma de u t'a utiliser u t'a k'a kɛcogo faut que kuma ka fana ka fɔ donc aw bɛ yafa n ma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Sirifa filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ baara la su ni tile aw fana ni cɛw ni baraji n bɛ Sirifula fo k'an ka karamɔgɔba in Serifu Madani fo ale mun ye hakili sɔrɔ ka nin dayɛlɛ ka baara di denmisɛnninw ma ka dɔ bɔ chômage la ka adamadenw bila k'an ka n'an ka kumaw fɔ jamana bɛɛ k'a lajɛ an b'u fana fo mais ni partenaire minnu bɛ yan nɔ sisan n b'u bɛɛ lajɛlen fo ani aw ka baarakɛlaw bɛɛ la Sirifula baarakɛla bɛɛ fo. Ok, merci. Landry, je pense que tu as le dernier mot. Voilà. Kuma caman fɔra peut-être n ka kan minnu fɛ balimamuso ye fɛn min fɔ sisan o bɛ dɔgɔtɔrɔso gɛlɛya la mɔgɔw a bɛ fɔ promotion bɛ yen loi hospitalière de y'a fɔ loi hospitalière y'a fɔ accident tɛ muso kɔnɔma i nana urgence la i kan ka lajɛ de ka sɔrɔ fosi ma ɲininkali k'i la ni i ka furakɛli tilala tuma min na a bɛ fɔ ko nin de donn'i la i bɛ taa kiti remplacer mais malheureusement kiti de tɛ yen kiti tɛ yen bi kiti de premier soin tɛ yen a kana baga dɔgɔtɔrɔw ma kiti de premier soin tɛ yen i y'a faamu ne ye urgence kɛ n taara urgence la n b'a dɔn fɛn min bɛ yen donc n'o kiti tɛ yen n'i ye munumunu nin bɛɛ ye dɛ o ye i ka mɔgɔ ka na fɔlɔ ou bien mɔgɔ minnu ko k'u b'a sara olu ka na n'o tɛ olu b'a kɛ cogo di donc il faut que o ka fɔ service social min fana fɔra an kana baga service social baarakɛlaw yɛrɛ ma service social ni
peut-être que o ye débat on va ni ye santé lajɛ a fɔra ko an kan ka 15% de kɛ an ka santé la pour que a ka se ka niveau dɔ sɔrɔ bi an tɛ 5% yɛrɛ k'a la donc ça veut dire que les services sociaux dont on parle là a tɛ yen les premiers soins la olu tɛ yen maintenant ne bolo n hakili la débat bɛ ka kɛ ko mɔgɔw bɛ ka financement extérieur ni k'a repousser ne t'a pousser ne bɛ financement extérieur sɔrɔ n b'a ɲini n b'a sɔrɔ n bɛ baara kɛ n'a ye problème fosi t'a la an bɛ financement extérieur ɲini yɔrɔ min na ko global brain chinois bɛ na n'u ka projet ye a bɛ d'u ma américains fɛ indiens bɛ na n'u ka projet ye a bɛ d'u ma américains fɛ russiens bɛ na n'u ka projet ye a bɛ d'u ma américains fɛ o tɛ baasi fosi ye mais e bɛna kɛ mun de ye o de ye baasi nin ye donc ONG caman taara mɔgɔw y'a ye chômage cayara fɛn dɔw bɛ yen minnu kan ka kɛ a ma se ka kɛ maintenant an kan ka alternative jumɛn de sɔrɔ pour que olu ye wo min dayɛlɛlen to yen a ka se ka datugu hali furakɛli ko la waati dɔw la cancer ko ninnu furakɛli a gɛlɛyara parce que ONG dɔ de tun bɛ yen minnu b'a fɛn bɛɛ kɛ gratuitement bon difficulté minnu fana bɛ yen Namori Jara y'a fɔ a ye tiɲɛ fɔ koyi waati dɔw la mɔgɔw b'a miiri e ye association in kɛ e bɛ ka fɛn dɔ de ɲini hali i bɛ taa waati dɔ la i ka dugu la i bɛ fɛn dɔ kɛ mɔgɔw b'a fɔ a ye min sɔrɔ a la a tɛ dɔ d'a ma k'a sɔrɔ i y'i ka wari de bɔ poche kɔnɔ ka di ekɔlidenw ye waa fila de kɛ ekɔliden minnu nana pour que ka dɔgɔtɔrɔya kalan olu yɛrɛ bɛ waa fila de di pour que an ka taa n'u ye furakɛlikɛyɔrɔ la parce que olu b'a miiri u bɛ taa yɔrɔ ye wa u ni anw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ fɛn dɔw dɔn soin kan ka kɛ fɛn na cogo min na donc ne bɛ mun fɔ dɔrɔn k'aw bɛɛ fo vraiment a ye nin opportunité min di association wɛrɛ caman bɛ yen n'an y'olu ka kumaw fɔ i tɛ se ka da a la waati dɔw la Jimé Kanté ninnu ou bien Solidaris ou bien Papa Jérôme ninnu u bɛ fɛn dɔw bila bɔlɔlɔ kan dɔrɔn k'an mago bɛ nin wari de la sisan dɔ kan ka opérer i b'a ye dɔrɔn a kɛra mais pour que k'olu dabila il faut que fɛn sugu wɛrɛ de ka sɔrɔ pour que ka organiser i y'a faamu donc État ka dayɛlɛli kɛ ka nɔgɔya kɛ association ye association fana u ko k'u b'a fɛ ka kɛ cogo min na u k'a kɛ o cogo la a kana kɛ comme parti politique ninnu ye ko tɔgɔ dɔrɔn de b'a la n'a fɔra a ye na formation na période bɛ minɛ association bɛɛ bɛ mɔgɔ kelen de kan k'a banna donc vraiment ani ce ani baraji merci beaucoup Boubacar kɔrɔfɔ tɛ vraiment Landouré merci beaucoup an ye wele nana n ka kɛnɛ kan Namori vraiment voilà merci beaucoup aussi Asmao vraiment merci Baba vraiment merci donc Boubacar kɔrɔfɔ donc an bɛ profiter mɔgɔ min y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya bolo an bɛ taa Chérifula direction na an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra an bɛna Moribabu yan donc maintenant responsable an b'u bɛɛ lajɛlen fo réalisation k'u bɛɛ fo donc kuma b'i bolo n bɛ sɔrɔ ka fo kɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na minnu bɛ technique la yan nɔ donc ani an ka chauffeur ka fara an ka gardien kan an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn d'accord donc mun b'an dɛmɛ kosɛbɛ k'an lajɛ chaque fois u b'an encourager Traoré Mamadou Mori Palmyre Abidjan Sam Djema Mamadou Samake Dr Madame Diallo an b'a ɲin'a kɔ Amadou Dadje Sangare an b'ale yafa le patriarche Kangaba n'u ye Mamadou Nama Keita an b'a fo Bemba Keita national Kinyiba an b'ale fana fo Ibrahima Diallo SMK Sadiola an b'a ɲin'ale fana kɔ n'u ye Faraba Laye Kuyate an b'a ɲin'a kɔ Baba Thiam an b'ale fana fo mais a ka professeur Landouré an b'a fo kɛnɛ kan vraiment ne Boubacar n bɛ forum na bi plateau kan à un moment j'étais hospitalisé au point G grâce au professeur Landouré a ye wulikajɔ bɛɛ kɛ ani point G dɔgɔtɔrɔ bɛɛ professeur Jakite ani Dial ani Samba o bɛɛ wulila k'o jɔ vraiment n ye kɛnɛ sɔrɔ ils m'ont bien soigné et remercier le docteur Landouré vraiment merci beaucoup Ala k'i mɛn i ka baara la ani ka baarakɛla tɔ donc ka kuma kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madane Aïdara an b'a fo ni Ala m'an ka jɔn jira n na dimanche prochain. Merci beaucoup. À quand bien.